An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Djidji Sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sutuma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 2 février kalo don bi o tile 9 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye bi o tile 18 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1444 san dugawu de b'i kɛ ala ka ɲɛ k'a d'a ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ. Kunungo kokura min ye Bajangara marabolo ye wulikajɔ bin kɛra n'i y'a sɔrɔ kɛra kunna sini o kɛra yɔrɔ min na o yɔrɔ kelen in na lajɛrɛ dɔ tun bɛ donsolakaw fɛ olu kɔ segintɔ la jari wala tigɛlɛmanw taru daw ɲɛ a kɛra marifaci dɔw ye ka maa dɔw ni tɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Irisilakaw ka ministre min n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛsilen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko in yɛrɛ walima ale nani min kɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka ɲɛmaaw olu ye laseli dɔw ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ni ka se ka ɲɛfɔli ko ka kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min ko bi min ye jariwala tigɛlɛmaw ye u b'u sɔn yɔrɔ ni yɔrɔ kunungo ko i k'a dɔn k'u kɔni nana bɛɛ tora foro la ka se ka na kangarimada kɛ maa dɔw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔda k'a fɔ min ye lakanabaliya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko kunungo ko jariwala tigɛlɛmaw k'i k'a dɔn bɛɛ tora o foro kɔnɔna la k'i k'a dɔn k'u nana ko ka se ka na bagabaga ta ka se ka kangaridama ta ka ɲɛsin maaw ma ka sanga ni kunnafoniw ye kabini donsolakaw y'u ka minɛnw cɛ ka segin ka na dugu kɔnɔna na k'o kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ ni yɔrɔ bi yɔrɔ min ka d'u ye k'u bɛ ka taa yen maa caman ka fɔ la dɔw ka fɔ la k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko nin wulikajɔ min kɛra ko jamana kɔni kan ka wulikajɔ de kɛ hali bi ka dɔ fara kɛtaw ka sanko basigi lafiya bɛ na o yɔrɔ la n'o tɛ ko basigibaliya kɔni k'a n'u bɛ ka don kuma kolomaratɔ dɔrɔn bɛ jamana in bɛ basigi sira min fɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra ye Masina marabolo ka taa ɲɔnɔ marabolo yɔrɔ caman na bibi na jagako kuma minnu n'an da tun b'a la kabini sangajan jagaw kɔni olu farali ɲɔgɔn kan n'o tun bɛ senna dugu kɔnɔna na ko dugu caman bɛ yen hali ni y'a sɔrɔ dɔw taw faralen don ɲɔgɔn kan k'u b'a la ka taa ni u ye wa kunnafoni kɔni carila fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko jagaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan wajibi la jariwala tigɛlɛmaw b'a fɔ dugu ka jagaw fara ɲɔgɔn kan u b'a fara ɲɔgɔn kan dugu minnu b'u ka bɛnkanw kɔnɔna na wa u yɛrɛ ka fɔla ye k'u bɛ wele bila ka dɛsɛ k'a fɔ jamana ka wulikajɔ ka se ka na jaga ninnu cɛ ka taa n'u ye ko jaga ninnu kɔni si ma se ka sɔrɔ u b'a la ka taa n'u ye min ye dɔgɔfɛn tɛmɛnen ye tingaw ta u taara o kɔfɛ nasigila olu ta n'i y'a sɔrɔ u tun y'a fɔ bɔrɛ ta u tilala k'a fɔ k'u y'a kɛ tan wɛrɛ fara kan fɔ a taara 23 la an b'a la k'a fɔ 23 k'u nana ta wotoro 5 de nana ta ni ka taa n'a ye maa caman ka fɔ la ko nin n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ la bi u b'a la k'a fɔ cogo min na n'u ko jaga de ka d'u ma wa a bɛ di wele bɛ bila ko a ka se ka kunbɛn wa i ka dɔn jaga ninnu bɛ ka taa dɔw ka fɔ la ko ni wulikajɔ ma se ka kɛ ka se ka nin ko ninnu bali bi k'a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ kɔngɔjugu kɔni k'o kunbɛn da maaw kan wa u bɛ nin wulikajɔ minnu kɛ k'a bɛ ka sɔrɔ ɲini ka tila ka fanga wɛrɛ de d'u ma an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ yarabi ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Irisilakaw ka jamana minisiri min bɛ n'i y'a sɔrɔ u nana an ka jamana kɔnɔna na taama na ni fasoden caman bɛ k'a ka nisɔn yira k'a fɔ ko nin ye Mali ni Irisila jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de ye ka se minɛnko dɔw ni ɲɛtaa siraw olu kumaw bɛɛ lajɛlen fɔra taama in sen fɛ an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko in ɲɛnabɔli ma a tilala ka laseli wɛrɛ kɛ n'i y'a sɔrɔ Abdulaye Diop a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Janfaw de sigilen bɛ jamana in kan bi k'a fɔ ko an ye droit de l'homme ta dɛ an ye nin kɛ ka nin violer o bɛɛ galon kuma de parce que dɔw de y'u sigiyɔrɔ perdu Mali la u bɛ na cogo ɲini u bɛ fɛ ka siya ko kɛlɛw créer yan nɔ o kɛlɛ kelen mun bɛ ka kɛ yan nɔ u bɛ k'o kelen kɛ Russie fana kama o de y'a ta ni ninnu ka teriya k'a fɔ ko commerçant teriya dɔ tɛ o parce que an haminakow de ye kelen ye donc an ye nin reçoit bi an y'a reçoit k'a yira fana k'a fɔ ko Mali an ye pays souverain de yɛrɛma hɔrɔnya de don n'an ni teriya b'an ni mɔgɔ minnu fana cɛ an tɛna bila parce que a teriya tɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ kama a bɛ ka kɛ maliyɛnw de kama tant que maliyɛnw ka haminata ye nin de an bɛ continuer o fɛ k'an ka armée dɛmɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ problème b'an da la jaabi bɛ maliyɛnw dɔrɔn de bolo ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an dɛmɛ fana i tɛ se ka na k'i jɔ maliyɛnw ɲɛ i b'i jɔ an kɛrɛfɛ de i b'i jɔ an kɔfɛ Russie y'o jamana de u t'u bila an sanfɛ u bɛ fɛ k'an lamɛn k'a dɔn dɛmɛ bɛ se ka taa sira min fɛ donc o de hukumu kɔnɔ an kɔntannen bɛ jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw tɔgɔ la k'an balimakɛ a n'an teri a n'an taamaɲɔ n'o ye Sergei Lavrov a nana a ba kaso an n'u bɛ continuer nin baara fɛ halisa an ka hakilinata ye maliyɛn minnu bɛ n'an kɔfɛ
nin baara nin fana bɛ matarafa parce que jamana ka hɛrɛ b'a la. An balona k'a fɔ ni tun ye Mali ministre min n'o ɲɛsinnen Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɛ ko ɲɛmalima Abdoulaye Diop a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ bɛnɲɔgɔnya Ala k'o sabati an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la ni k'o yakubaya n'an bɔra ye min ye lakanabaliya ye kunungo an da sera kuma ma mara kelen min kɔnɔ la o mara kelen kɔnɔ na ko dozolakaw nana ɲɔgɔn ye kɛ u tatɔla fana jadewala tigɛlamaw tilala ka n'u kunbɛn min kɛra sɔngɔ tilegari yɔrɔw la a kɔni kɛra sɔrɔ ko maa min ni tɔrɔla k'a bɛ se maa duuru bonyanko ma ni taama ma ba bolo FIFA ti ban Siri Kulubali tilala o kɔfɛ ne ka tila ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin Jugali Jigiba ma a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Jugali Jigiba. Jugali an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo arabadon ko jadewale tigɛlama ye wulikajɔ kɛ aw ka mara kɔnɔna na ka maa duuru kasaraw nin na a ko kɛra cogo di? Kunu 14h waati entre Sɔngɔgari ani Tilegari an ka autodefense de taara réunion la mun ye Sɔngɔ dugu kɔnɔ o bɔra réunion la 14h waati donc k'u bɛna segin u tatɔ Fiko fan fɛ ayiwa donc maajugu ja u segimatɔ yɔrɔ bɛɛ maajugu u dalen kun don marifa chaînement la a bɛɛ chaînement de kun bolo mɔgɔ minnu kun nana a ka ca ni terroriste 100 ye autodefense minnu tɛmɛna fɔlɔfɔlɔ la o y'o kori donc o ye mugu wuli ninnu la donc ala y'a kɛ mun bɛ kɛ a bɛ kɛ ayiwa caman sera ka yɛrɛ kisi donc combat kɔnɔ maa duuru de tora autodefense la terroriste fana ka côté la mɔgɔ mun jiginna a ka ca donc ni de kɛra mun ye kunu 14h 15h waati Sɔngɔ ani Tilegari cɛ quoi. O yɔrɔ kɔfɛlen na yalima Mali finitigilakaw tɛ yen nɔ wa? Mali sɔrɔsiw u nana o y'a sɔrɔ 17h kun sera donc u nalen fana u ma se ka kumakan duman yɛrɛ ɲɛfɔ ayiwa o y'a sɔrɔ mɔgɔ dusukun kasilen don mɔgɔ tɔɔrɔlen kun don donc u ma se ka kumakan ɲɛnama yɛrɛ fɔ ka mɔgɔ encourager donc attaque bɛ kɛ signal bɛ d'u ma Mali sɔrɔsiw yɛrɛ jɔlen b'a fɔ ko terroriste tatɔ filɛ u yɔrɔ man jan fɔlɔ ni Mali sɔrɔsiw ko terroriste tatɔ filɛ donc u yɔrɔ man jan o kɔrɔ o t'a fɛ ka kɛlɛ t'u kɔnɔ dɛ donc Bayara mara la kɔni Mali sɔrɔsiw ka présidence Bayara mara Sevare mara Bangazi mara Kɔrɔ mara vraiment an ma nafa foyi ye donc nafa foyi de t'u la yen nɔ dɛ don o don mɔgɔ bɛ ka faga n'u b'a fɛ ka lagana sabati an fɛ u ka dija ni ka baara kɛ ni mun ye autodefense mun ye danna basaki élément ye tant que n'o tɛ la paix tɛ se ka na pays dɔgɔ maa jugu minnu ma sɔn u bɛ kɛlɛ f'a dan pour que u ka kɛlɛ yɛrɛ dabila walima u bɛ faga donc terroriste fɛn fɛn minnu bɛ tu kɔnɔ u bɛɛ de kan ka woloma ka faga tant que n'o tɛ lafiya tɛ na. An balona k'a fɔ ni tun ye Jugali Jigiba kan ye Siri Kulubali ka kuma bara la yaasa ka kunnafoni dafa Kadɛri Gindo ale yɛrɛ b'an bolo nin waati in na a b'a ɲɛfɔ an ye e ye jɔn ye ka bɔ mini? Ne tɔgɔ ye Kadɛri Gindo ka bɔ Sɔngɔ. Kadɛri Gindo an ye kunnafoni sɔrɔ ko jadewala tigilamaw tarata kɔfɛ k'u tilala ka na kunungo araba tuguni ka tila ka na wulikajɔ ta ka ɲɛsin Sungɔ ma Tilegari la k'a kɛra so ye kɔfɛ maa dɔw ni tora la a ko kɛra cogo di? Yɔrɔ in Abulaye tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara dɛ. Ni y'a siɲɛ 3 ye a bɛ tugu ɲɔgɔn na u bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ in na. Kunungo ni an ka mɔgɔw karila ɲɔgɔn na an ka doso kun taara réunion na Sɔngɔ u segintɔ la a y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu dogodogolen don fan bɛɛ fɛ doso ninnu t'a kalama u sɔrɔla ka muguci daminɛ o cogo la ten an ka mɔgɔ dama kɔni tora la a bɛ mɔgɔ 5 bɔ tiɲɛ yɛrɛ la autorité k'a lajɛ tuma bɛɛ an bɛ wele kɛ yɔrɔ Tilegari Sɔngɔ gare fo ka na se i ka se Banɲagara yɔrɔ ma yɔrɔ in tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ in Abulaye an bɛ autorité wele Sadio Kamara o taara anw fɛ Sɔngɔ u ye kuma caman fɔ ko na Ala sɔnna ma Sɔngɔkaw to a bɛna fɔ alhamdulilayi a y'o fɔ o ni bi cɛ a bɛ ɲini ka san 2 sɔrɔ hali bi an ɲɛ tɛ foyi la don o don dɔ bɛ ka fara a kan an tɛ transition juguya la mais an ka mɔgɔw de bɛ ka san ka ban de u ka fɛɛrɛ ɲini u la an ka mara armée kɔni kuma tɛ yen tuma dɔ la armée bɛ wele 9h u bɛ na fɔ 15h tiɲɛ yɛrɛ la an ɲɛ tɛ u ka jɔyɔrɔ yɛrɛ la mɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka dosow fana u bɛ k'o seko kɛ u ka dan ye se de n'u se tɛ min ye a ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la u ka taa yɔrɔ in sécuriser armée an b'o de ɲini u fɛ mɔgɔ kɔni bɛ ɲini ka sa ka ban don o don a bɛ kɛ bi a bɛ kɛ sini a bɛ kɛ sinikɛnɛ a bɛ tugu ɲɔgɔn na dɔrɔn sɔrɔsiw bɛ Banɲagara mais n'u welela o tɛ na mɔgɔw ɲɛna kuma la n'u welela 9h tuma dɔ la u bɛ na fɔ 15h a y'a sɔrɔ mɔgɔ jugu taara a mɛnna maliyɛn bɛɛ k'a dɔn toujours a bɛ ka fɔ Sɔngɔ gare Tilegari n'u y'u sigi k'a lajɛ ko nin dɔrɔn de don a bɛ se u bɛɛ ma donc Ala k'an kisi o ma bɛɛ ka kɛ i kunnadonni ye Sɔngɔkaw dɔrɔn tɛ Banɲagara mara dɔrɔn tɛ Mali bɛɛ bɛ jadi u ka kɛ u kunnadonni ye. Ni tun ye Kadɛri Gindo kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya yarabi Ala k'o sabati hali bi ka ɲini an ka lakanabaaw fɛ u bɛ wulikajɔ min na dɔ kɛ fara kɛtaw kan u ni sigidalamaw fana an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sanko jamana in k'a bila minɛnkɔrɔ kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen hôpital Gabriel Touré o lafasalitɔ maaw olu ye baarabila dɔ ni k'o daminɛ kunungo bibi k'a la sini a kun bɛ cɛ wa ko n'o ɲinifɛnw ma sabati u bɛna tila ni ka tila ka waati wɛrɛ ta ka baarabila in ni ka sigi sen kan yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Jimbe Kate a lafasalibaw ka ɲɛma dɔn ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Grève in kun ye
k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi degun minnu tun b'a ka dɔ fara l'olu kan baarakɛlaw furakɛli dɔgɔtɔrɔso la a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ baarakɛminɛn yɛrɛ tuma dɔ la hali ka papiye gansan sɔrɔ ka se ka ordonnance sɛbɛn a kan o gɛlɛyaw bɛ dɔgɔtɔrɔso la n'a nana se o yɔrɔ la banabagatɔ furakɛli kɔlɔlɔ caman bɛ se a ma donc an ye laɲiniw kɛ laɲini ninnu bɛ tali kɛ sigiyɔrɔma 3 kan layidukan minnu ni olu b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'u bolo bila a la o layiduw ka timɛ fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan mais baara yɛrɛ tɛ taa fɛn ni misɛnmanin minnu kɔ olu ka se k'a di an ma walasa an ka se ka banabagatɔw furakɛ baarakɛlaw ka hakɛ minnu ni olu balannen don o la n'a dɔw ka ca ni san 3 san 4 ye olu ka hakɛw d'u ma laɲini ninnu n'u ma sabati an bɛna tile 3 baara bila kɛ fɔlɔ araba février kalo tile 8 alamisa février kalo tile 9 k'a kun cɛ juma don février kalo tile 10 ni o bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw ma kala dɔw ɲina ka bɛn n'an ye an bɛ tila ka baara bila in kɔrɔya tuguni tarata nata service minimum bɛ kɛ mais dɔ de bɔ baara la an balonan k'a fɔ ni tun ye jumɛnkante ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ dɛgɛw dɛgɛ ka di bɛn dɛgɛ ka di ka tɛmɛ bala yɛlɛ k'a ɲa fɔ ye n'a ye tiga ka dɛgɛ ye n'a ma bɛn ka bɛ ɲɔgɔn ciya nɔfɛ an mana malo ka dɛgɛ ye n'a ma bɛn ka bɛ ɲɔgɔn mala nɔfɛ n'a ye ɲɔ ka dɛgɛ ye n'a ma bɛn ka bɛ ɲɔgɔn ɲɔna nɔfɛ wa n'a ye fini ka dɛgɛ ye n'a ma bɛn ka bɛ ɲɔgɔn ka fini fara nɔfɛ n'a ye bɛnɛ ka dɛgɛ ye n'a bɛn n'o kan a b'a dɛgɛ min fo k'a galama bila ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jɛkuluba min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ n'o ye Haut Conseil économique social min ye minisiriso min n'u ka baara ɲɛsin bolimafɛnko ni sirabako ma olu taara u ɲɛ da yen ka kɛnɛ kan u selen u ka se ka kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ a kɛnɛ kan minisiri Madina Sisoko ale ye kuma min fɔ a filɛ jamana ye dɔ kɛ depuis kunu jamana ye dɔ kɛ bi mais laɲiniw bɛɛ sabatilen t'a kɔnɔ donc u bɛna ɲɔgɔn ye olu minnu y'a sunba ye n'an b'a fɔ conseil économique social et culturel anw bɛ min fɔ anw bolo bɛ se yɔrɔ dɔ la olu fana bolo b'anw bolo sanfɛ donc anw ye minnu kɛ anw b'a juru la min kan ka kɛ walasa k'a bɛɛ bɛn ma an bɛn'o fana d'u ma donc olu bɛ se k'o ta baɲumankɛtɔw b'u bolo u ni jamana wɛrɛw cɛ baara ɲɔgɔnyaw kɔnɔnaw la donc olu bɛ se ka dɔ fara anw ta ninnu kan walasa ka se k'a bɛɛ sabati an balodan k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye u taara Yakuba Katile ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale yɔrɔ ɲɛmaa yɛrɛ kuma min fɔ taama in senfɛ minisiri ɲɛkɔrɔ o filɛ moto ninnu cayara cayara t'a la juguman ye mais accident minnu b'a senkɔrɔ ani adamadenw tɛ ɲɔgɔn bonya u tɛ ɲɔgɔn lajɛ sariya fana tɛ boli bolicogo la o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'an mɛ hakili jagabɔ k'a lajɛ ka se ka taasira dɔw ta yalasa an ka bɔ nin kɔnɔ cogo min a tɛ se ka bɛn o de nana n'a ye an ye thème nin ta ni k'i sɔrɔ kɛ a ɲini minisiri fɛ n'o ye ministre des transports ye u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min réflexion la ani sariya bolo minnu b'u bolo n'a sɔrɔ halisa tɔ b'a jɛ n'o ka kan ka dafa cogo min anw fana bɛ se ka hakili jigin kɛ ɲɛmɔgɔ ye u k'u hakili to la yalasa o fɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min an balodan k'a fɔ ni tun ye Yakuba Katile kan ye kuma kɔrɔmara tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ɲɛta ye ka ɲɛsan ka jamana ma n'o b'u fɛ sen na ala k'u sabati n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ Mali kɔnɔ la jiginnikɛ muso minnu n'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya don an balakaw ma jiginni yɛrɛ hukumu kɔnɔ n'o ye sage-femme ye olu ye fara ɲɔgɔn kan ni k'u ka lajɛrɛba wulikajɔ min b'u fɛ sen na u da sera kuma ma a ko ɲɛmaa ye Fatumata Mayiga ale ye kuma min fɔ sen fɛ o filɛ nin ze assemblée k'a jira sage-femme la n'i ye sage-femme ye n'i bɔra i kan ka n'i tɔgɔ sɛbɛn ordre la k'i ka cotisation sara o la a yamaruyalen b'i ma i ka baara kɛ an y'a ye fana musow bɛ ko caman fɔ sage-femme kan an dun an ka baara ye ka musow tɔpɔtɔ muso kɔnɔmaw kan k'u tɔpɔtɔ k'u denw fana n'u jiginna k'u denw fana tɔpɔtɔ u ɲuman ka jigin ye u ka jigin hɛrɛ la u denw fana baasi si ka n'u sɔrɔ nka an ɲɛ b'a la sisan an ka sage-femme denmisɛnninw u bɛ ko caman kɛ a man d'an ye o de kama an ye nin dalajɛ kɛ pour que an ka se ka na kuma an ka sage-femme denmisɛnninw fɛ k'u laji u ka to ka musow minɛ parce que an ye blouses in don musow de kama n'a fɔra muso kɔnɔma ka ban o kuma baara banna i kan k'i hakili to a la fo ka taa fɔ k'a jiginna an balodan k'a fɔ ni tun ye Fatumata Mayiga kan u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn ala k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na kumaw bɛ senna ko coronagram n'o tɛ dɔwɛrɛ dɛ kalata kan ka kɛ kunda minnu kɔnɔ la k'o fɔra nka yalima kalan in tɛna ta wa a bɛna taa maa caman bɛ k'i hakili di professeur Clément Danbele b'a hakili di o ko senfɛ an ka lamɛn u ka bɔ k'a fɔ ko élection wari b'u bolo élection yɛrɛ wari t'u bolo yɛrɛ an ka faamaw nin ye kale ala la u ka bɔ k'a fɔ ko élection kɛ wari b'u bolo ka daminɛ Asimi Goïta Choguel Kokela Mayiga Abdoulaye Mayiga ani EG mɔgɔw u ka kɛ ala kama u ka bɔ u k'a fɔ ko élection organisée wari b'u bolo n'u y'a kɛ n bɛ n dabɔ Maliko kuma na n b'a haramu fo la so bɛ fɛ an ka galon tigɛ ɲɔgɔn ye an bɛ taa don kɛlɛ dɔ de kɔnɔ an tɛ ka yɛrɛ bɔ a kɔnɔ ko lɛrukan dila n'an b'a dilan cogo min na n'a ma kɛ c'est Asimi ye
ate mɔgɔ ni misi gɛnna cɛra a bɛ mɔgɔ ni misitigi de cɛ sogɛlɛ misi gɛnna de Asimi misitigi donc maintenant ba kuma b'a ni misitigi de cɛ n'Asimi y'a dɔn a ti se ka daminɛ Ousmane Cherif Madani Nana Bertrand bɛ yen o conseil bɛ yen hali Mamu Diko Sufi Bilali société civile mɔgɔ bɛɛ Mali parti politique bɛɛ Asimi de bɛna kuma dɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fɔ k'a ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la chronogramme min filɛ nin ye je ne peux pas tenir pour kana nkalon tigɛ mɔgɔ ye ko sécurité ko o ka parti politique fara ɲɔgɔn ni mɔgɔ bɛnna ka carte min délimité ko élection bɛ kɛ a bɛ kɛ yen a banna u ka argument min bɛ ko insécurité o tɛ tiɲɛ élection kɛra jamana dɔw la olu ka insécurité kun ka bon ni Mali ta ye balawu tɛ yɔrɔ mun na élection bɛ organiser hali n'an bɛ da Kati ni Bamakɔ ma mais n bɛ fɛ ka min f'i ye o tɛ argument ni argument yɛrɛ ye min ni ye élection organisée ko fila don foyi ma bila sen kan bɛɛ b'a dɔn EG mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw wele k'u représenter mɔgɔ la de olu b'o phase la fichier électoral foyi ma ko la n'Asimi ni fichier électoral kolon in ta yɔrɔ IBK binna o de la Asimi fana bɛna IBK ladege yan k'a fɔ ko Mali kura tila ka taa Mali fichier kɔrɔ ta ka Mali kura élection kɛ ni Mali kɔrɔ fichier a tɛ sɔn filanan foyi tɛ bi k'i b'a fɔ i bɛ élection kɛ tiɲɛ kan ko bɛn bɛ k'a kan a matérialité wa tɛna labɛn ka bɛn élection ma donc élection in se ka kɛ mais mɔgɔ min bɛ se k'o baara kɛ bi o Asimi nin a ka bɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye olu ko k'u man kun Fimani ka ɲi Bilimani ma ɲi u ye min kɛ assise ko la assise nana assise de y'a fɔ k'u b'a biri je n'a tɛ biri dɛ donc u bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye k'a fɔ ko élection se ka kɛ ni élection se ka kɛ an bɛ mun de kɛ ne kelen t'o jaabi a ka politiciens ni Mali karamɔgɔw ni Mali mɔgɔbaw ni société civile a k'an bɛɛ wele k'an bɛɛ sigi ka concertation kɛ a tɛ kɛ mɔgɔ damadɔni dɛ n'an bɛnna min kan an b'a ko ye. an balodan k'a fɔ professeur Clément Danbele ni tiɲɛli kan ye Ismaël Fane mouvement jamana kanu porte parole an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la kalata komi kuma bɛ sen na Ismaël Fane e hakilila ye mun ye an ka lamɛn. an b'a mɛn politiciens da ko kala delila ka taa ko ka kɛlɛ to jamana in kɔnɔ o ni kɛlɛ tɛ kelen ye parce que o la yɔrɔ dɔ de tun ciblelen don Kidalikaw o wagati y'a sɔrɔ mankan tun bɛ yen o ma élection bali ka kɛ mais nin na yɔrɔ bɛɛ de ɲagaminen don bandits armés zon binganikɛlaw n'u ye tɔgɔ da u yɛrɛ la k'olu ye djihadistes ye tileganfɛ diinɛ maaw k'a sɔrɔ zon de don bandiw de don binganikɛlaw de don tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔw y'o kan di CEDEAO ma o ni communauté internationale ma u ye chronogramme bɔ ka da chronogramme bɔbaliya ye o de kun nana ni embargo ye an kan kalafili daminɛ o kun kana ka daminɛ ni référendum ye o kun kana ka kɛ kalo kura tile 19 minisiri bɔra a ko bɛ ka taa cogo mun na a ka ca ala fɛ a bɛ se ka kɛ mais n'i ye ko ta techniquement k'a lajɛ kalafili n'o ye référendum yɛrɛ fɔlɔ kɛcogo foyi t'a la le 19 mars ka da mun kan fichier mun yɛrɛ b'an permettre an ka taa vote kɛ fɔlɔ ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o la EG mun kɛra ka sigi Mali fantan naani bɛɛ ambassades kɔnɔna la consulaw la olu ma sigi u sen fila kan kala bɛ fili cogo di a du fara kan ka taa kalafili kɛ kalafili ɲuman ka se ka kɛ tɔgɔ mun na mankan mun kɛra ni M5 ye bɔli mun kɛ kalafili ko la o ni vie chère ko na an ka bɔ o kɔnɔ donc n'an bɛ kalafili ɲuman fɛ daminɛ référendum de la fɔlɔ an k'a lajɛ n'an préparelen don hali président sigi kama o y'a fɔlɔ ye a filanan politiciens bɛ wuli ka jɔ la ko fanga mun b'an kunna ko droit t'olu bolo n'an taara n'a ni constitution fan fɛ k'olu ka constitution changer an b'a f'u ye a ma 69 min yɛrɛ taara fɔlɔ ka constitution yɛrɛ baara kɛ fɔlɔ k'a finaliser k'a baara ban pewu n'o banna fɛn b'a kɔnɔ o kana ka ɲɛfɔ jamanadenw ye jamanadenw k'o dɔn fɔlɔ vote ka sɔrɔ ka taa organiser n'an bɛ jɛnɛ walima n'an tɛ jɛnɛ n'o ye oui o ye non ye o yɛrɛ finalisation o ma ban fɔlɔ mun b'a kɔnɔ est-ce que an bɛna jɛnɛ fana ɲɛna an ka taa vote la wa o fana mankan fana bɛna wuli k'a jɔ o na o kuma camanw ne bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye u ka bɔ ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye kalafili n'a bɛ se ka kɛ wagati mun na walima n'a tɛ bɛn date yɛrɛ ma u ka bɔ joona k'o fɔ jamanadenw ye anw de ta y'an ka jamana ye n'an kana ka bɛn mun kan tuguni o ka fɔ k'o date kura di an jamanaden damaw an k'o kuma fɔ ni CEDEAO bɛ an ta k'an kunu an balo bɛ ala de bolo dugu ye an ta de pression foyi de kana an bila k'an bɛ taa élection araba kɛ ko in bɛɛ bɛ constitution de bolo wa maa si tɛ se ka constitution in changer ni nin transition in tɛ président mun élu démocratiquement olu ko k'u bɛ constitution changer n'o ye Alpha Umaru Konare o politicien kelen de ko Alpha bɛ troisième mandat nɔfɛ ATT nana o ko k'a b'a yɛlɛma o politicien kelen de wulila tugun ko ATT bɛ troisième mandat nɔfɛ IBK nana o politicien de wulila tugun ko bɛ troisième mandat nɔfɛ bisimila an bɛ taa min olu dun bɛɛ élu démocratiquement n'an ma sɔn olu ta ma o bɛna sɔn jɔn ta ma o tuma maa min kana k'a falen o ye Asimu Goyita n'a ka maaw de transition dɔ de tɛmɛna n'o ko ye ATT ala ka ɲin'a la o de constitution falenw février 92 ni ninnu fana nana transition kɔnɔ k'u b'a changer o tuma na a changer baga ye ninnu de politiciens dala kan tɛ ban an jamanadenw k'a lajɛ an ye mun fɔ assise la n'a y'a sɔrɔ n'o b'a kɔnɔ o bakuruba fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o ye kanko ye an ka kanko ka don a kɔnɔ an ka wari o ka ɲini ka kan ta ye donc yan'an ka taa ko président sigi insécurité bɛ jamana fantan naani bɛɛ la an bɛ mun fɔ finitigiw ka wuli k'u jɔ lakana ka se ka sabati jamana in kɔnɔ
lakana tɛ jamana in kɔnɔ an ka ɲɔgɔn nɛgɛ bɔ a la lakana tɛ yen hali bi dɔw ka fara cɛsiri kan ka volontariat organiser village bɛɛ cercle bɛɛ volontariat ka lancer ka tabale gosi ni maa mun bɛ fɛ ka don ka cɛfini ta o ko o ta an ka sɔrɔsiw bɛ se k'u encadrer cogo mun na ka bila u ɲɛma bɛɛ k'i ka sigida lakana ne bolo o bɛ se ka dɔ bɔ insécurité la sinon kɔni n'an taara ni politiciens ka kuma ye su bɛ kɔn na. An balodan k'a fɔ ni tiɲɛ Ismail fana kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana bɛnɲɔgɔnya an bɛ bɛn fɛn min kan n'o da ka di Mali la Ala k'an bali bilo sira kan n'an bɔra ye Baningo sirako o jɛkulu sigilen bɛ kabini 2019 san dɔ yɛrɛ tɛ dɛ u ka yɔrɔ sirako ka se k'o don ba la k'o se ka sira in kɔni n'i y'a lajɛ a tiɲɛna kabini sangajan sira tɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ hami na o kulu min sigira n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana maa ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'u ye u ka laɲini ta ba la u ye fara ɲɔgɔn ba kɛ janvier kalo satora la o kɛnɛ kan karamɔgɔ min n'i y'a sɔnna u bɛ tali kɛ Mamadu Konate ale yɛrɛ fasoko o t'a bolo tulonna ale yɛrɛ ye nin yɔrɔ kofɔlen na ka pɔn dilan ko bɛɛ kan ka baara k'i faso la karamɔgɔ min n'i y'a sɔrɔ Mamadu Konate a datɛ kuma caman si la fɛn fɛn ɲɛta ye a y'o baara kɛ a ka mara kɔnɔ na wa hakili bɛ mara in na kosɛbɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan Mamadu Konate ale ye kuma min fɔ o filɛ Baningo sirako min fɔra k'a fɔ gotoro kan ka da Baningokaw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ n'i ye faso jɔko kuma fɔ n'i ma ne wele surtout Baningoya a bɛ komi ma fɛn kɛ donc o bonya dira ma an nana o la goudron dali ma daminɛ fɔlɔ mais vraiment an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo parce que marifatigi hali ni maa jugu tɛ mɔgɔ min ye marifa jukun jɔ i la i bɛ k'o fɛ ka tɛmɛ a daburu jɔbaga kan donc o ye kumakan ɲuman min fɔ k'a fɔ u bɛna goudron da o nisɔndiya fɛ goudron ma da fɔlɔ dɛ anw nan'o de la Mali gouvernement ye o de jira an na sisan n'o ye an ka jamana finitigiw ye an bɛ président n'a ka mɔgɔw fo a doni de dan bɛ anw kunna mais autorité minnu nana an ka doni tila an n'o cɛ bɛɛ ka dɔɔni ta a la an ye min ye a sera ka o de diyara an ye kosɛbɛ anw se ye dugawu de ye an tɛ se ka foyi kɛ ni dugawu tɛ an balodan k'a fɔ ni tiɲɛ Mamadu Konate kan ye yarabi nin sirako in Ala ka sabati wa nin n'a ɲɔgɔnɛ ni bɛ ɲɛsin faso ma k'a bɛ faso dilan ko fɔ e mana kɛ fɛn fɛn k'i kana taa k'i faso to o y'a ka wulikajɔ kunba ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakilila ninnu caya i t'a da i kuma caman na nka ni fasoko wulila i b'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka nin hakilila ninnu sindi kɛnɛ in kan min ye kulu yɛrɛ ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ Yusufu Ayidara ye ka bɔ Masigi ale yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale ye kulu ɲɛmaa ye a ye kuma min fɔ o filɛ Yusufu Ayidara ka bɔ Masigi ni entrepreneur ye jɛkulu min bɛ yen ni o sigilen don Baningo mara kɔnɔna na Joyila Masigi Sanso Dɔnba Dɛbɛlɛ Kuwale fɔ Kebila Buguninw bɛɛ b'a la ka don Bango Kɛmɛ Kafo Ɲancila kulu min ye ɲɔgɔn sɔrɔ sirako wulikajɔ kunga ni o ye collectif Baningo sirako ye ne y'o parrain Ala ye an ka faama ɲuman ninnu minnu bɛ ni u kɛra fasoden ɲumanw ye ka miiri Mali danbe la ka se ka o sirako in ka o ta k'o k'u haminanko malgré que jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ fɛn min ye san yirika kɛ a ma se ka kɛ olu nana u kɔgɔ da la k'a fɔ Colonel Assimi Goïta a n'a ka gouvernement ko u ye doni in ta jamana ye i bolo ka wari la k'a fɔ u jɛna n'a baara ye Joyila Togo Dɔnba ka bɔ Dɔnba ka tɛmɛ ka taa Kebila o fana bɛ senna n'Ala sɔnna ma an jigi b'a kan nin baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o la jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen ni a créé la 2019 kɔnɔ tumana min na ni président Ibrahim Boubacar Keita bɛ yen Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma an ye wulikajɔ nin kɛ ale ka wagati ka sanga dekun dama tɛmɛna an ka tɔɔrɔ dama tɛmɛna o jɛkulu fana ye hakili yira ɲɔgɔnna kɛ k'a fɔ bonya bɛ manden bonyamasegi bɛ yen ni ɲɛmɔgɔw sera ka anw dɔn fasoden dɔ ye an ka san yirika tɔɔrɔ tɛmɛlen kɔfɛ ka na nin bonya kɛ anw ye an yɛrɛ kan ka bonyamasegi kɛ ka transition fo ka transition barikada ka tila k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin transition ma ka tila k'a ɲini transition fɛ kunnafoni fɔra a diyara n ye nka kɔngɔtɔ tɛ se ka sigi dimini kɛrɛfɛ tɔɔrɔ bɛ anw kan an kɔni nisɔndiyalen don nka a daminɛli joona o ka d'an ye ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan wulikajɔ kun kɛra nin mɔgɔw bɔra yɔrɔ caman n bɛ n profiter mɔgɔ o mɔgɔ nana n bɛ bɛɛ lajɛlen fo collectif Baningo sirako tɔgɔ la fɛn tɛ taa musaka kɔ depuis baara in daminɛ la mɔgɔ kelen tɛ se n ka chɛfu Yakuba Dunbuya mɔgɔ caman b'a dɔn Arizona la n b'a fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ waati min na ni an ye wulikajɔ kɛ nin kɔnɔ 2019 n y'a wele k'a fɔ a ɲɛna fasoko de don ni Ala ye fɛn dɔ kalifa aw la anw de ye kan ka kɛ exemple ye a ka kɔrɔ ne ye mais a kumakan in mɛn n ye wele bila a ma waati o waati a ye n jaabi ka foli fɛnɛ kɛ an ka cɛba dɔ bɛ Yusuf Togola faso kanu fɛnɛ la ne b'ale yɛrɛ bila n yɛrɛ ɲɛ a ye an dɛmɛ ko in fɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ ka se Guro Tarawele ma dɛmɛ de don ni m'a minɛ a bɛ kɛ komi fɛn mɔgɔw bɛ yen olu nana wari di ne ma na Ablaye ne t'a dɔn k'a fɔ o yɛrɛ dɔw b'u yɛrɛ sacrifier la ni n banna u bɛ jɔn u yɛrɛ la
n y'a minɛ n b'a bɛɛ lajɛlen fo komini jeunesse n b'u fo olu ka danaya ani ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn minɛ tɛ nin baara tɛ se ka kɛ ne bɛ ka nin kɛ wulikajɔ in c'est pas ko n bɛ ka kɛ n bɛ ka jama ɲini ka bezi ɲini n yɛrɛ o tɛ dɔw yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ko Aidara sirako fɛngɛ la a fɔra ko sirako marché b'i bolo yala marché dɔ dilen ma parce que entrepreneur ye Ablaye ne tɛ o ko la ne ka wulikajɔ kun ye faso baara ye ne ye entrepreneur de ye n ka papier bɛ n bolo i bɛ kɛlɛ la n'i bolo bɔ marché nɔfɛ e ta tɛ faso ko ye i ta ye marché nɔfɛ ko ye c'est pour cela hali fɛn min bɛ k'a fɔ ma mɔgɔ si wele wa marché fɛnɛ mais ne ka kɛlɛ kun tɛ n ka marché wallahi ne tɛ nata ko kama n bɛ ala fo mais dekun min bɛ sirako in na population kan o de bɛ ne si ɲɛna ni ne ta ye marché ko ye n ye baara mun k'a la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa 60 millions la ne de y'a bɔ n poche kɔnɔna la k'a kɛ ne m'o kɛ k'a fɔ n bɛ ka fɛn dɔ ɲini n'o sera ko k'a bɛ dilan hamina min ne bila k'o dilan o hamina ka bon ne bolo ne ka marché ko ye k'o fɔ k'o jɛya bɛɛ ye hali dɔw nana ɲininka ko ni mɔgɔ ta bɛɛ kɛ n ko n tɛ foyi kalama a la mais n ka hami ye min ye dekun min bɛ n faw ni n baw kan ani n kɔrɔw kan n ɲɛ b'o de la n bɛ se ka n jɔyɔrɔ min fin o la o de ye n ka wajibi ye k'a yira bɛɛ fɛnɛ la mɔgɔ ko tɛ faso ko de don bɛnbaliya tɛ yan kɛlɛ tɛ yan an bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ala tɛ fɛn bɛɛ sababu di mɔgɔ kelen ma mɔgɔ kelen yɛrɛ tɛ se fɛn bɛɛ la ni min bɛ se min na don min a ye janya ka fara o kan karisa tɔgɔ ma fɔ na o t'o kɛ ɲugu kɛrɛ fɛn ye quoi karisa tɔgɔ ma fɔ na o t'o kɛ kolangolo ye ala ye fɛn dɔ kalifa o la ni fɛn ma kalifa mɔgɔ wɛrɛ la o mara la o kɔrɔ k'o mara ma da taɲɛ kama k'a yira jama bɛɛ la an ka faamuyali kɛ an ka kunkolo ko bɔ kow la ni kunkolo dɔ ma ye fɛn dɔ la ba bɛ bɔ o ko la o bɛ kɛ ɲugutɔla fɛn an k'o bɔ kow la ni mɔgɔ o mɔgɔ nana en tant que développement don a bɛ mara la taga ɲɛfɛ o ye maraden bɛɛ ka hamina ye o bɔra yɔrɔ o yɔrɔ o tigi kan ka bɛrɛbɛrɛ o tigi kan ka bisimila fara kan ka kɛ o tigi kan an ka to an bɛɛlen o de bɛ an ka duguw ja o de bɛ an ka maraw ja fo ka taa se jamana bɛ ja an balɔrɔ ka fɔ ni tun ye Yusufu Aidara Kane ye kuma tɛ dɔwɛrɛ ye ko faso wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ kuwa ninnu wulikajɔ ɲɛ jamana ka se ka a ko ta bala ale yɛrɛ wulikajɔ caman kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko a faso ko wulikajɔ min bɛ senna bi k'a kun y'o de an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya sira min n'i y'a sɔrɔ ni jamana filɛ k'a latigɛ k'u bɛna baara ala ka baara yakubaya a n'a ɲɔgɔnna caman ka se k'o sigi sen kan n'an bɔra ye ɲɔnɔnkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ bilama cikɛda la kɛrɛnkɛrɛnnenya togodala musow olu bɛ sɛnɛ kɛ ko maraku jaba u tun b'a san den kelen dɔrɔmɛ 20 nka olu yɛrɛ ta sera waati min na a b'a la ka jigin cogo min na a b'a la ka jigin ten cikɛ kɔni kɛlen don bi ko cikɛ de bɛ jamana yakubaya o bɛ mɛn wa o bɛ fɔ nka anw ka jamana kɔnɔ na cikɛla jate foyi t'ale ka bibi na gɛlɛya min bɛ togodala musow la u ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ suguko la min ye Mayimuna Kulubali ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma malobu mayi ka bɔ Molodo ale b'an bolo nin waati in na a b'a ɲɛfɔ e ye jɔnni ne tɔgɔ ye Mayimuna Kulubali ka bɔ Molodo centre la Molodo bɛ ɲɔnɔ de fɛ u b'a fɔ ma ko bu mayi gɛlɛya min bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ bi sanni feere gɛlɛya de bɛ an ka ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin an ka sɛnɛkɛfɛnw ma mɔrɔw jaba kun bɛ an bolo yan den kelen dɔrɔmɛ 20 an ka jaba nana se sisan jaba kun bɛ 80 na sugu natɔ a kɛra 60 o dara sugu min ka 40 sisan a bɛna kɛ 30 25 gɛlɛyaba de bɛ an ka sisan ka an ka sanni ni feere cogoya ma an kɔni bɛ welewele da de kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma o k'u kɔfilɛ sɛnɛkɛyɔrɔ la kelen-kelennin na ofisi la n'o tɛ an sɛgɛnna dɛ Ablaye sɛnɛfɛn kalo 5 an bɛ k'an yɛrɛ sa 7,000 bɔrɛ kelen e nana kɛ sɛnɛfɛn na a sera san cogo ma sɔrɔ a la an bɛ ka laɲini de kɛ Mali gouvernement fɛ u k'a lajɛ cogoya bɛɛ la ofisi zone kɔnɔna na u ka ɲama an mago bɛ ka tamati bayɛlɛma ofisi kɔnɔnaw la n'a sera u ka nafolo dɔ vote ka bila ani so u ka so jɔ a bɛ se ka mara so min kɔnɔ n'a tɛ tiɲɛ joona n'a bɛ bangare la 500 sisan n'o bɔ kuma sera a bɛ feere 3,000-4,000 bon o la sisan gouvernement ye wari min di mɔgɔw ma ka sanni kɛ n'o ye k'o bila o bɛ segin gouvernement ma tɔnɔ min bɛ k'a sanfɛ o bɛ segin a ma sani waati wɛrɛ cɛ o bɛ sɔrɔ ka segin ka na an bɛ sanni kɛ n'a ye tuguni an m'a fɔ u ka nafolo d'an ma an ka dun dɛ mais u k'an dɛmɛ yalasa an ka feerefɛn bɛ se ka dɔgɔya sugu la an bɛ taa n'a ye sugu de la a bɛ caya bon n'i ko karisa a kana taa n'a ka jaba ye sugu la ou bien a kana taa n'a ka tamati ye sugu la a tɛ se ka ɲɔgɔn faamu den banabaatɔ bɛ ne bolo e ko sugu da man ɲi ko ne kana feere wajibi don denbatigi in b'a feere a bɛ taa den furakɛ tamati wotoro bi i bɛ taa n'a ye ɲɔnɔ sugu la n'a ma sa i wotoro fori ka bɔ a kɔrɔ k'a bila e ye kalo 5 kɛ ka baara kɛ o fɛn nalen se k'a bɛ feere e dɛsɛra k'a feere gɛlɛya nana dɛ bɛɛ b'a fɔ gɛlɛya bɛ bɛɛ kan gɛlɛya bɛ bɛɛ kan gɛlɛya bɛ bɛɛ kan mɛ dɔ ka gɛlɛya ka jugu ni dɔ ta ye sɛnɛkɛla sɛgɛnna ka tɛmɛ jamana in ban bɛɛ kan 31 na an gɔra an ye mɔrɔku jaba san den kelen dɔrɔmɛ 20 e ta nana se sisan o b'a la ka jigin sɔnɛ jaba bɛ taa tɛmɛ 18 ni sɔngɔ sara kalo yɛrɛ min jɛtɔ la filɛ sisan
a bɛna daminɛ sisan mɔgɔw bɛ jaba bɔ k'a kɛ ka disɔngɔ sara an b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye sugu la jaba sannaw b'a fɔ dɔrɔmɛ tan i b'a feere hali a t'i mago bila an bɛ laɲini min k'o fɛ u ka kɔ filanan sɛnɛkɛla musow sɛgɛnna fo ka taa fɔ sɛgɛn dan don an t'a fɛ ka gɛrɛbu kɛ an t'a fɛ ka maa fara ɲɔgɔn kan an t'a fɛ ka foyi kɛ min bɛ jamana in tɔɔrɔ n'i ye jamana den ɲuman ye i tɛ fɛ ka mankan kɛ ka jamana tɔɔrɔ u k'a lajɛ u k'u kɔ fila an na kɛrɛnkɛrɛnyara togodala musow an sɛgɛnnen don dɛ tilema pepiniɛri donna angɛrɛ ko kuma tɛ ka fɔ an ye malow dun donna samiyɛ ma ɲɛ angɛrɛ min dira a ma sɔrɔ a sɔrɔ waati la min dira a ma foro bɔ ne hakili ni tilema daminɛna a kan k'o angɛrɛ don joona yalasa tilema in fana bɛ ɲɛ dɔ ka bɔ kɔngɔ na jamana o jamana i bɛ fɛn o fɛn ɲini ka jamana kɔnɔ tant que sɛnɛkɛla ma lafiya maa si tɛ lafiya donc k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ sɛnɛkɛlaw la an bɛ kuma o kuma min fɔ a bɛɛ bɛ kɛ kuma ye k'a bila wa dun ka fa ma sabati diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ ye dɛ u bɛ malo min di k'o ye dɛmɛ ye dɛmɛ a tɛ se ka cikɛla lafiya dɛ ko fɛn na arajo mali nana anw fɛ yan u ye ne wele ne kumana ni angɛrɛ ko ye ka kuma ni foro minnu bɛ di musow ma kuma in yɛlɛmana dɔw bolo k'a fɔ ko ne ko ko malo ɲɛna ne ma fɔ malo ɲɛna ni min b'a fɛ ka kuma in perebu dɔn o k'a lamɛn ka ɲɛ ne wolola sɛnɛ na ka mɔ sɛnɛ na n'i ye ɲininkali kɛ ɲɔgɔn jamana bɛɛ bɛ buma i dɔn bɛn dɔn ni sɛnɛ de k'a fɔ mɔgɔw ye ko malo ɲɛna buma i da ma fɔ maa si ye ko malo ɲɛna u nana ni kuma in ye k'a yɛlɛma ko n ko ko malo ɲɛna n m'a fɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne kelen kun tari 4 ani mɛtiri 80 fiyɛ ne fa ye ni gɛlɛya bɛ cikɛlaw kan est ce que e bɛ se ka t'i sigi cogo di k'a fɔ fɛn min ma sɔrɔ k'o sɔrɔ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna bi a bila ye dekun gɛlɛyara fo ka taa tɛmɛ hakɛ de kan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mayimuna Kulibali ka ye ka bɔ Molodo centre la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw su ni tilemɛ nin de fɔ n'i ye dugubakɔnɔmaw n'i ye ɲininkali kɛ maa caman fɛ ko Bamako dama de ye Mali ye ni kalata daminɛna nin cogodalama ninnu de b'a to kalata jama bɛ caya ni diɲɛ fɛn o fɛn daminɛna bi maaw bɛ